MaliKunafoni.net jabarani filɛlibagaw aw minnu tɛ sɛgɛn aw tɛ ɲina nka b'an suit sanga ni wagati Mali kɔnɔ o ni Mali kɔ kan an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen fɔ aw sigiyɔrɔ an b'a fɔ aw bisimila émission mandi kɛnɛ kan n'o ye top star ye n'o de fɔ tant que aw bɛ ni émission in suit aw tɛ stressé wa aw ni ɲɛnafin tɛ ɲɔgɔn ye donc bi aw ka lafiya kama an ye ci bila an ka dɔnkilidala denmisɛnnin dɔ ma ale bɛ n bolo kɔrɔ yan denmisɛnnin min don a fɛnɛ a ma nɔgɔn a b'a seko kɛ dɔnkilida ko in na donc tɛna kuma janya n bɛ kuma d'a ma a b'a yɛrɛ fɔ an ye min b'a ka ko la aw ni an bɛɛ lajɛlen mina bɔ kalama. Ça va ma chérie? Ça va alhamdulillah. Ko bɛ cogo di? A ka fisa. Toute belle. Merci beaucoup. Beauté ni fɛnw. A bɛ ka maloya tɛ yan dɛ. Ayi n tɛ ka maloya. N'i ye jeli maloyatɔ ye o ma nɔgɔn dɛ. Yɔrɔ o ma nɔgɔn dɔɔni. Donc i bɛ lɛzi la. Ko bɛɛ ka ɲi. Ko ka fisa. An bɛ se ka tɛmɛ ni ko ye. Machallah. Ok d'accord. Sisan nɔ Kady ayiwa komi ne yɛrɛ Kady dɔrɔn de fɔ ne ma bɛrɛ fɔ ne kɔni b'a dɔn i tɔgɔ ye Kady Kouyate sisan nɔ ne bɛ fɛ k'i da don i yɛrɛ ka ko la k'i yɛrɛ présenter na cogo min na an bɛ faamuyali b'a sɔrɔ i ka ko la. Bonsoir ne kanubaga bɛɛ lajɛlen aw bɛɛ ni o la ne de ye Kady Kouyate ka bɔ Kitakuru ni bi dɔ fɔ tando ni gulu ɲamaga ni jilamaga sago vasimu ni sago mamaga ɲafɛnɛ dugu kunba ni gangu bugari mais ne fa yɛrɛ sigira Tugoto an ye Kitako ye mais n fa sigira Tugoto. D'accord Kady faamuyali b'a sɔrɔ la o la sisan nɔ question min b'an bolo o ye de n'a sɔrɔ i ye kalan kɛ kalan suguya ka ca tubabu kalan bɛ yen duguma kalan bɛ yen i tɛmɛna sira minnu fɛ i bɛ se ka dɔɔni fɔ an ye o ko kan. Bon n ye kalan kɛ n ye DEF sɔrɔ n taara doctorat de kɛ awɔ. D'accord sisan Kady an bɛ fɛ k'a dɔn e yɛrɛ ye dɔnkili est-ce que i yɛrɛ hakili b'a la i yɛrɛ y'a daminɛ k'i to san hakɛ min na i hakili b'o la. Kosɛbɛ hakili b'a la dɔnkilida b'an ka so de ne ba yɛrɛ tun bɛ dɔnkili de da ne ba ye dɔnkilidala ne fa yafa ne ba yafa bɛɛ ye dɔnkilidala ye ne mamuso de tun ye Bintuba Jabate ye Kita ni Kita lamini bɛɛ b'a dɔn bon n mɔkɛ fana o tun ye kɔrafɔla ba de o fana tun bɛ Kita o de ye Samakuntu wɛrɛ ye bon ne yɛrɛ ka dɔnkilida n y'a daminɛ n tun bɛ tugu n kɔrɔmuso de ko Jɛnɛba Kuyate n bɛ tugu ale de kɔ an bɛ taa ka sumunkɛyɔrɔ la n'a bɛ taa yɔrɔ yɔrɔ n bɛ tugu a kɔ bon n nana n t'o la k'an t'o la n yɛrɛ bɛ ka dɔnkili da a bɛ conseil de Kadi dɔnkili da Kady dɔnkili da dɔnkili da bon o kɔnɔna de la n yɛrɛ donna dɔnkilida la. Donc i ka kuma b'a jira i yɛrɛ tellement i nana sɔrɔ ka so i hakili t'a ne yɛrɛ la. N hakili t'a la quoi. Mais i kɔni nana sɔrɔ ka so. Ne nana ne wolola k'a sɔrɔ yen nɔ. I bɔra dɔnkilidalabaw la. Voilà. D'accord Kady faamuyali sɔrɔ la o ko fɛnɛ na sisan nɔ Kady à part la musique comme i yɛrɛ ko k'i bɛ doctorat fɛnɛ kɛ o kɔfɛ i tɛ baara fɛnɛ wɛrɛ kɛ. Ayi bon n ye animation fana concours kɛ n'o o carte professionnelle bɛ n bolo n tun bɛ baara la Nara radio la Daniel FM. Donc Kady animatrice ye Kady ye docteur ye en même temps Kady ye dɔnkilidala ye mais an bɛ fɛ k'a dɔn sisan Kady bɛ ka se ka ninnu saba kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo di walima sisan i ye dɔ bila i bɛ ka tɛmɛ ni dɔ ye i tɛ dɔɔni ɲɛfɔ an ye o ko kan. Bon sisan n tɛ animation kɛ depuis n bɔra Nara n ma animation kɛ n bɛ ka santé ni dɔnkili de ɲagami ɲɔgɔn na. Mais Kady bɛ ka santé ni dɔnkili kɛ ɲɔgɔn fɛ parce que an y'a jateminɛ doctorat ma nɔgɔn dɔnkili in fɛnɛ mais comment i bɛ ka a fila kɛ ɲɔgɔn fɛ. Comment t'arrives à gérer? Bon ma tila fɔlɔ santé la ma tila école la fɔlɔ i ma tila santé ma tila école la n tun bɛ stage la n ye stage daminɛ salon n y'a daminɛ base la. D'accord Kady faamuyali b'a sɔrɔ la o la sisan nɔ Kady an bɛ don min na i ko bi yɛrɛ projet jumɛn de labɛnnen bɛ Kady bolo. Bon an bɛ don min na ko bi projet caman caman bɛ yen. I n'a fɔ jumɛn caman bɛ yen bamananw ɲuman ko ni i ɲinana sababu kɔ k'i poro kunnadiya kan n'Ala ma far'i kan bɛɛ bɛ tila i la ne tun bɛ dɔnkili da n bɛ dɔnkili da mais k'a ladɔn diɲɛ k'a dɔn ko n bɛ dɔnkili da o sababu ye Robo Papito ye an ka son kura min bɔra sa a ye bezu caman kɛ mɔgɔ caman ɲɛ b'a la a ye bezu kɛ TikTok sanfɛ a ye caman kɛ bon sababu de ye n dɔn kosɛbɛ kosɛbɛ voilà bon ni Robo Papito ka projet bɛ yen mais n yɛrɛ ka projet caman bɛ yen n kɔrɔmuso n'a cɛ bɛ ka n dɛmɛ Fusco ni Jɛnɛba u bɛ ka n dɛmɛ projet caman caman ba la i m'a ye bon n bɛ studio la son kura bɛ na bila a tɛ mɛn voilà.
sisan Kady komi yɛrɛ bɔra k'i da don i ni Robo Papito ka collaboration na a ye dɔnkili bɔ dɔnkili titiri tɛ Garba Mama de Garba Mama voilà sisan nɔ dɔnkili komi yɛrɛ y'a fɔ dɔnkili ye beju kɛ dɔnkili bɔlenba de don dɔnkili sɔn jara fana a jara mɔgɔ ye mais Kady ni Robo Papito ka collaboration nana cogo min na i bɛ se k'i da don o la ka dɔɔni ɲɛfɔ an ye ne ni Robo ka collaboration o ye musique sira an ye ɲɔgɔn sɔrɔ musique sira de fɛ an ka ɲɔgɔn dɔn nana musique sira de fɛ bon an sigilen dɔrɔn a sina k'i kanto n ye dɔnkili da la quoi a y'i kanto ko Garba Mama in ka d'a ye chaque fois a bɛ n wele téléphone la a b'a fɔ Kady Garba Mama in da ta sa ne ye 2000 d'i ma e ye ne ka jeli n bɛ Garba Mama da la téléphone la a tɛ 2000 ci quoi n b'a wele n ko Robo n ko siɲɛ wɛrɛ n'i ye n wele ko i bɛ Garba Mama da i la ko n k'a da i la n ko n'i ma 2000 ci n t'a da i la tuguni dɛ bon an y'an t'o la k'an t'o la a ko Kady an yɛrɛ tɛ Garba Mama in kɛ son yan sani n ka taa son in kɛ fɔlɔ a ma nɔgɔya dɛ an bɛ kɛlɛ an bɛ diya don la a nana n nɔfɛ an taara son in kɛ ne yɛrɛ tun bɛ ka son in kɛ kulonkɛ de a b'a fɔ n ye kuma caman Kady walahi ni son in bɔra i dun bɛ tɔgɔ sɔrɔ dɛ n bɛ tɔgɔ d'i ma ni son in bɔra n bɛ tɔgɔ d'i ma wala ne ni Robo ka ɲɔgɔn dɔn sɔrɔla Kita a tun taara filmeli dɔ la Kita san o san an mamakɛ ka san fɔli bɛ kɛ a ka dɛsɛ fɔli b'o kɛ a ye ɲɔgɔn sɔrɔ Kita de an ka ɲɔgɔn dɔn sɔrɔla ten tɔ voilà d'accord donc son in nacogo ye nin a nacogo bɛɛ de filɛ voilà d'accord faamuyali sɔrɔla o la voilà Kady komi an filɛlibagaw bɛ yan nɔ olu yɛrɛ peresilen don son in kuma tɛ kɛ dɛ n ko son in jara de sisan nɔ micro bɛ Kady bolo Kady ka acapella dɔ kɛ son in kan san fo ne yɛrɛ ka salle ka trembler o bɛ yan dɛ Mali kunnafoni de Kady bi Mama nyana nema Garba Mama nyana nema Mama nyana nema Garba Mama nyana nema ikana sira sayaje sayate jonto sakeliti jonto nyana nema dudufa nyana nema sirafa nyana nema Garba Mama nyana nema. Voilà Kady, merci beaucoup. Merci. En plus tu as une très belle voix donc on va faudra du courage ala ka ko bela jelen to amina lawma voilà sisan Kady Garba Mama yɛrɛ an b'a mɛn Garba Mama a bɛ komi ne bolo ni ma fili donc le kɔrɔ don kosɛbɛ voilà mais est-ce que Kady bɛ se ka Garba Mama histoire ni ɲɛfɔ an ye dɔɔni bon n mamuso tun b'a fɔ n ye cogo min na i n'a fɔ an ka mɔgɔkɔrɔbaw tun b'a fɔ cogo min ko Garba Mama tun ye fila ye a tun bɛ jelidenw sɔn wari la a bɛ filɛdenw sɔn wari la a bɛ garakɛdenw sɔn a bɛ jɔndenw sɔn i m'a ye bon n b'o de dɔn Garba Mama kɔnɔna la sinon dɔnkili in diyara n ye mais n tɛ fɛnba dɔn dɔnkili in na nkalon ye haramu ye voilà d'accord Kady faamuyali b'a sɔrɔ la i ka nin kuma in na an bɛna continuer n'an ka émission ye an bɛ don min na i ko bi yɛrɛ Kady i ye album de b'i bolo walima ni o ko bɛ cogo min na i b'i da don o la i tɛ dɔɔni fɔ an ye o ko kan bon album tɛ n bolo mais n bɛ album sira kan n bɛ ka i bɛ album sira kan voilà donc parce que n bɛ son b'i bolo fɛnɛ son 5 ɲɔgɔnna la fɔlɔ i bɛ o ɲɔgɔnna la fɔlɔ d'accord mais Kady i bɛ se k'o son ninnu tisiri fɔ an ye awɔ n bɛ se ka dɔ titiri f'i ye bon n ka son titiri ka waliden y'a ka saramaya la awɔ o dɔrɔn kelen titiri y'o ye bon kelen titiri i ye Kady i da kan dɔn ne bɛ n da kan bolo bon sabanan o titiri o ye Yetogo d'accord Kady faamuyali b'a sɔrɔ la o ko la komi yɛrɛ filanan sabanan tɔ fila olu ye jarabi musique ye voilà parce que an bɛ yɔrɔ min na sisan o ka di mɔgɔw ye o ka di mɔgɔw ye musow jarabilen don cɛw yɛrɛ jarabilen don ko bɛ yen dɛ d'accord ayiwa an filɛlibagaw an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko an bɛ MaliKunafoni.net studio de kɔnɔ ani an ka artiste denmisɛnnin dɔw bɛ ɲɔgɔn fɛ komi n y'a fɔ a ye cogo min na Kady Kouyate Kady ye denmisɛnnin ye mais denmisɛnnin min don a b'a jɔyɔrɔ fin kosɛbɛ aw yɛrɛ bɔra k'a ka acapella lamɛn sisan nɔ a bɛ se donc an bɛ dugawu de kɛ ala ka ko bɛɛ taga ɲɛ voilà Kady an tɛna kuma janya an bɛ continuer toujours n'an ka question ye Kady an bɛ don min na i n'a fɔ bi yɛrɛ est-ce que dɔnkiliw ye nafa dɔw las'i ma dɔnkili ye nafaba de lase ne ma i bɛ se k'i da don a la i ka dɔnkili ye nafaba de lase ne ma bi ne mɔgɔ tɛ foyi kɛ ne yɛrɛ ye ne yɛrɛ jɔlen don n ka fɛn bɛɛ la ala ni dɔnkili sababu awɔ
D'accord Kady, faamuyali sɔrɔ la. Voilà Kady, ni ye artiste caman jelikunda dɔn rappeur kunda ni y'u caman ɲininka u b'a fɔ ko dɔnkili ko k'a ma nɔgɔn. An bɛ se ka dɔn depuis i donna dɔnkilida in na i ye gɛlɛya minnu sɔrɔ i k'i da don o la ka dɔɔni fɔ an ye. Bon dɔnkilida ma nɔgɔn. A ma nɔgɔn fo k'a fɔ k'a ma nɔgɔn. Bon ne donni dɔnkilida ni sisan cɛ parce que conseil baga bɛ ne la. Ne tɛ se k'a fɔ ko n ye gɛlɛyaba sɔrɔ dɔnkilida la. Ko bɛɛ daminɛ mɔgɔ bɛ sɛgɛn sɔrɔ a la. N'i ma sɛgɛn ko min na i tɛ tɔnɔ sɔrɔ a la wa i tɛ nafa sɔrɔ a la. Bon dɔnkilida taabolo sira fɛ ne ma sɛgɛn kosɛbɛ dɔnkilida la parce que ne ba yɛrɛ bɛ dɔnkili di mɔgɔw ma. Tuma dɔw la ni ne ɲɛgara dɔnkili ɲini na n bɛ taa n ba kɛrɛfɛ a bɛ fɔlɔ dɔnkili ninnu minnu da a b'olu da ne b'a taara di ne b'a yɛlɛma an yɛrɛ ka manière la voilà. D'accord Kady, sisan nɔ an bɛ fɛ ka dɔn de à part Robo Papito i ma collaboration kɛ fɔlɔ avec d'autres artistes. Ayi, ma collaboration avec d'autres artistes mais ni Mr Lay n'ale ka fitiri fana bɛ sira la n'ale m'a dɔn mɔgɔ caman b'ale dɔn mɔgɔ caman t'ale dɔn ale fana ye Katikaw ka rappeur ye Mr Lay n'ale bɛna fitiri kɛ ɲɔgɔn fɛ o bɛ studio la o son ma bila fɔlɔ voilà. D'accord Kady, faamuyaliba sɔrɔ la i ka nin kuma ninnu na. Voilà Kady y'a ka son dɔ titiri fɔ sisan ko Kady b'a da k'an bolo. Est-ce que Kady bɛ se ka dɔɔni d'an ye a ko son na parce que son in ne ni an filɛlibagaw a y'an ka intention a bolila an ka intention kan quoi donc micro bɛ Kady bolo. Problème t'a la Kady b'a da k'an bolo ne ko o son titiri ye i Kady da kan don walayi Kady b'a da k'an bolo. Waritigiya ye da kan ye ko ne ko Kady b'a da k'an bolo. Jamanatigiya ye da kan ye lagare Kady b'a da k'an bolo. I Kady i da kan don walayi Kady b'a da k'an bolo. Bon son titiri ye da kan ye. D'accord Kady, son jara kojugu son ninnu bɛɛ de jara Kady fana voix de ka di donc kuma yɛrɛ t'an da o ko in na. Sisan nɔ Kady an bɛ continuer ni question ye hali bi an bɛ don min na i ko bi yɛrɛ objectif jumɛn de bɛ Kady bolo genre objectif ni ko kuma ka gɛlɛn kuma ka dun fɛnɛ mais bamanankan na n bɛna fɔ Kady yɛrɛ haminakoba jumɛn b'i la dɔnkili ko in kɔnɔna la i bɛ se k'o fɔ an ye. Dɔnkilida tagabolo kɔnɔna la ne yɛrɛ ka part la i haminako ye mun ye. A ka di ne ye ne kɔrɔw y'u sen da yɔrɔ min na ne ka tɛmɛ yen na o de ka di ne. D'accord mais o yɛrɛ la solution jumɛn bɛ Kady yɛrɛ bolo o ko la sisan. Baara donc Kady bɛna baara kɛ k'a cɛsiri. Awɔ i bɛ baara de kɛ. D'accord voilà Kady an ɲɛ b'a la Mali kɔnɔna la dɔnkilidala ka ca artiste kunda jeli kunda rappeur kunda sisan an m'a fɔ tɔw man di yɛrɛ question min nalen de o ye de dɔnkilidalaw ka ca franchement parlant wa bɛɛ bɛ se parce que bɛɛ n'i ka genre de don bɛɛ n'i ka manière de don jɔn de bɛ Kady inspiré kojugu jɔn ka son bɛ Kady don jɔn ka son ni Kady y'a lamɛn inspiration bɛ n'a la i bɛ se k'o tigi tɔgɔ fɔ an ye. Dɔnkilidalaw la an m'a fɔ tɔw man di yɛrɛ kuma ka gɛlɛn dɔnkilidala bɛɛ ka di ne ayi n'a donna mɔgɔ min gasi la o ka yafa n ma Kady a bɛ se ka kɛ artiste dɔ bɛ yen nɔ hali ne yɛrɛ filɛ nin dɔnkilidala bɛɛ ka di ne mais ne ka préféré bɛ yen nɔ. O ye tiɲɛ voilà bon ne kɔrɔmuso ka dɔnkili bɛ don ne la kojugu. E kɔrɔmuso jɔn? Jɛnɛba Kuyate. D'accord i bɛ se a ka son na. A ka dɔnkili bɛ don ne la kojugu. wa i bɛ se dɔnkili ninnu fana na. Kosɛbɛ. An ka nin yɔrɔnin di ale ma micro b'i bolo. I ye mangoya wo kara o nari o Ala taala balina ko tɛ jeli mangoya ka gɛlɛn sa jeli mangoya ye koba ye mangoya wo kara o nari o Ala taala balina ko tɛ jeli mangoya ka gɛlɛn sa jeli mangoya ye kara ye mango no kini bi tobi koko dumɛnani na foroto dumɛnani na kawo sigi malobali kɔrɔ jangali bɛ wulu malobali ka ɲɛ kiliri mali kiliri diyalen tɛ jeli mangoya ye koba ye jeli mangoya ye kara ye mandi no kini bi tobi mandi na malo kini bi tobi kawo sigi malobali kɔrɔ jangali bɛ wulu malobali ka ɲɛ kiliri mali kiliri diyalen sa jeli mangoya kara. D'accord Kady, merci beaucoup. Ayiwa an filɛlibagaw ni yɔrɔnin na an b'an profiter an bɛ foli bila Jɛnɛba n'a cɛ Fusco ye.
Donc an bɛna tɛmɛ ni an ka question ye toujours Kady. Kady, sisan nɔ e yɛrɛ komi an y'i ka objectif fɔ i hamina ko min b'i la mais Kady yɛrɛ ka rêve ye jumɛn? Art kɔnɔna la. Art kɔnɔna la i ka rêve i bɛ se k'o fɔ an ye? Ne ka rêve art kɔnɔna la. Ne ba. A ka di ne Kady yɛrɛ ni kun ye ne ka kɛ Mali fierté de sini. Ka taga Mali représenter diɲɛ fan bɛɛ fɛ. O de ka di ne. O bɛ na n'Ala sɔnna Kady. O de ne ka rêve ye. D'accord Kady, problème foyi t'a la. Mais Kady, à part ici i bɛ dɔnkili minnu da yan nɔ o ni concert ninnu i ma bɔ fɔlɔ ka yala yala ka tournéw kɛ fɔlɔ? N ye tournée caman kɛ mais n ma taa kɔfɛ jamana kan. Sinon n ye concert kɛ a plupart dugumisɛnnin bɛɛ la. Voilà. D'accord. Voilà Kady, komi émission bɛna se a kuncɛmayɔrɔ ma question dama damani bɛ yen an bɛn'o poser i kun. Fɛn jumɛn de ka di Kady ni diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ ye? Ne ba. E ba de ka di ye? Ne ba de ka di ne ni diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ ye. Fɛn jumɛn man di ye? Le contraire. I tɛ mun yɛrɛ fɛ pewu? Galon. I tɛ galon fɛ? Ayi. D'accord Kady. Voilà Kady, an filɛlibagaw bɛ yen nɔ Kady yɛrɛ b'a dɔn a ye muso ɲuman ni muso saramani ko bɛ yen dɛ. Kady, ne tɛ dɛ olu de ko ka ɲininkali k'i la ko n'a sɔrɔ i bɛ furu la walima n'a sɔrɔ hali n'i tɛ furu la mais ni kow de bɛ yen k'i k'i da don o la i ka dɔɔni fɔ an ye o ko kan. Ayi n tɛ furu la. Kady ma furu? Ayi ne ma furu. Ayiwa aw minnu bɛ k'an layɛ nin wagati in na an b'a fɔ aw bɛ se k'aw ka candidature déposer. Kady filɛ de ye muso saramani don a ko k'a ma furu fɔlɔ donc an bɛ dugawu de kɛ Ala ka furu nɔgɔya muso gana bɛɛ lajɛlen yarabi o ni cɛ gana bɛɛ lajɛlen. Voilà Kady, komi émission sera a kuncɛmayɔrɔ ma e yɛrɛ en tant que jeune artiste conseil jumɛn b'i bolo parce que art kɔnɔna ma nɔgɔn san dɛ n'i taara réseau sanfɛ an bɛ artistes de ɲɔgɔn na ninnu clashw fɛn caman b'a kɔnɔ e yɛrɛ en tant que jeune conseil jumɛn b'i bolo k'a lase i ɲɔgɔnnaw ma en fait? Conseil min bɛ ne bolo k'a lase Mali artiste bɛɛ lajɛlen ma an ye denmisɛnninw de ye olu ye kɔrɔbalenw ye ni olu ye min kɛ an fana b'o de ladege an bɛ k'olu de su ye a kɛni ka di ne ye ne kɔrɔw ka ɲɔgɔn minɛ n'u ye ɲɔgɔn minɛ an minnu bɛ kɔfɛ ka na an fana bɛ ɲɔgɔn minɛ mais n'olu ye ɲɔgɔn bila an minnu bɛ kɔfɛ ka na an fana bɛ ɲɔgɔn bila. Conseil min bɛ ne bolo ka d'o ma jeli bɛɛ bɛ fa kelen bɛɛ bɛ ba kelen artiste bɛɛ bɛ fa la bɛɛ bɛ ba la an ka bolo di ɲɔgɔn ma ka kɛ kelen kɔnɔkulu jɛlen de bɛ bi fɔ o de bɛ ne bolo k'a fɔ ne kɔrɔw ye ani ne yɛrɛ ka génération o de bɛ ne bolo k'a fɔ ye. Voilà sisan an b'o kuncɛ n'i ka kuma laban ye kumakan laban minnu b'i fɛ k'a lase i ka faniw ma? Kumakan laban min bɛ ne fɛ k'a lase n ka faniw ma comme o kun ye son demandé ka f'u ye ko na Ala sɔnna ma ko son kura ni bɛ nalen ko bɛ diya ka tɛmɛ Garba Mama kan n ka foli bɛ lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen ani filɛbaga bɛɛ lajɛlen ka foli di aw yɛrɛ ma aw minnu tɛ sɛgɛn aw tɛ ɲina foli belebeleba kan ka dɔ ma n'i y'a mɛn artiste mɔgɔ minnu b'aw labɔ o de don an ka foli belebele kan ka se aw ma artiste denmisɛnnin dɔ bɛ olu dogolen don olu tɛ yelenna u tɛ bɔ mais n'u bɛ se i b'a sɔrɔ olu bɛ se u bɛ se mais aw ka ɲinini na aw ka baara tagabolo la o de bɛ ka an yɛrɛ an labɔ. D'accord Kady, o diyara n bɛ foli belebeleba d'aw yɛrɛ ma. Merci beaucoup. Awɔ Kady micro b'i bolo. Soro dibe soro sugalwo dibe wala dula I MaliKunafoni jawalo alolewula ka kunani la de wele kala ne bo dibila kabila yele la MaliKunafoni du alulibara bara ma feminya la yo bara baliya to fala ye ka foni di ali matrisilu baba ha ye la jabanuari aye do winale ka do fagale bara fajuma da mete de kolola fa. Merci beaucoup Kady Jolie. Ayiwa an filɛlibagaw komi n y'a fɔ a ye cogo min na ani Kady Kouyate de tun bɛ ɲɔgɔn bolo Garba Mama n'o fɔra dɔrɔn a bɛ an hakili jigin Kady la dɛ Kady bɔra ka son in da son in ye diɲɛ bɛɛ minɛ donc an n'ale Kady de tun bɛ ɲɔgɔn bolo yan nɔ an bɔra ka baro kɛ baro kɔnɔna na ne hakili la aw ni ne an bɛɛ lajɛlen y'an ta sɔrɔ a la donc o la dɔrɔn an b'a fɔ aw k'an bɛn diɲɛ wagati wɛrɛ.